masa min ye Ala ye adamaden fɔlɔ min ye Asimi Goïta dɛmɛ Mali kɔnɔ masa min ye Ala ye kawji min bɔlen a la ne tɛ bɛn t'a dɔn parce que olu ye politiciens ye Bakari den b'a la masa min ye Ala ye ne ye Asimi dɛmɛ depuis a ma kɛ président ye rate tɛ mɔn kan dɛ parce que a ko anw ma yan ko ale ye denmisɛnnin de ye ko n'ale échouera ko y'an bɛɛ échoué ye o masa min ye Ala ye komi an ye Bamakɔdenw ye ne ye n ka recherche kɛ a kan ne nana dɔn k'a fɔ k'a somɔgɔw a balakaw bɛ bɔ Dar es Salaam masa min ye Ala ye a ba bɛ bɔ du min kɔnɔ Dar es Salaam olu b'anw ka du dɔn i n'a fɔ k'a bolo ci masa min ye Ala ye a facɛw a ba kɔrɔkɛw n'a ba dɔgɔninw n'a ba balimaw olu bɛ ne fa dɔn i n'a fɔ k'u bolo ci donc automatiquement moi je les considère comme un vrai frère o fana kɔfɛ denmisɛnnin minnu b'a garder olu bɛ bɔ Wolofobugu Tarawelela la donc masa min ye Ala ye ani minnu bɛ teriya la olu ye ne dɔgɔnin jugujugu de ye masa min ye Ala ye donc automatiquement j'avais cru que c'était un homme qui a de la même valeur comme moi masa min ye Ala ye c'était le contraire quand ça vient de Maliki Diao masa min ye Ala ye à côté de tonton Muntaka Tall lui je le considérais aussi comme un frère masa min ye Ala ye wa mɔgɔ min ye ne lamɔn ka lusi ninnu n'olu fana y'olu lamɔn donc je me sentais avec ces jeunes donc je me dis que voilà des jeunes qu'on peut vraiment leur pousser et les encourager pour qu'an bɛ se k'an ka fa jamana bɔ nin fugardenya in na cogo min na et nous les jeunes peut construire notre pays pour une fois dans notre vie masa min ye Ala ye quand j'ai vu tonton Sogel cela m'a même encouragé de plus parce que je sais que c'est un homme sincère qui a de la vision masa min ye Ala ye Mali bɛɛ tuguna nin ko nin cogo de la ja mɔnsuru de don ja fugariden de don ja u nana sonyali de kama u mana jamana jɔ kama u nana maliyɛndenw tɔɔrɔli de kama u mana jamana jɔ kama voilà des jeunes qui sont devenus des gourmands leur gourmandisme les a dominés et ils sont en train de sacrifier le peuple malien à cause de leur gourmandisme rend notre pays un lieu comme un lieu de déchets devant Dieu et le monde masa min ye Ala ye ne bɔra ka mun yira aw la tan e bɛ se k'i yɛrɛ wele k'i ye maliyɛn den ye k'i fani ba den ye k'e ye halala den ye k'e bɛ se k'a fɔ k'i bɛ nin dɛmɛ i kali Ala la n'i bɛ i dalen don saya la n'i dalen don sagakun na n'i dalen don yomal kiyama la e bɛ nin dɛmɛ ka da fɛn kelen min kan a fɔ n ɲɛna ne bɛ n yɛrɛ faga dɛmɛ togo t'a la dɛmɛ kun t'a la masa min ye Ala ye a bɛ fɔ Asimi de ma maninkakan na masa min ye Ala ye ko bɔfu safu masa min ye Ala ye adamaden min a fa n'a ba ka wolo kɛra fu ye fufalaki fu masa min ye Ala ye maninkaw b'a fɔ nin de ma ko denkolon ko bɔfu safu masa min ye Ala ye a fa n'a ba ka wolo kɛra fu ye a ye jamana kɔnɔdenw na maloya ne bala lamɛnbagaw nin ye maliyɛnw de ye u bɛ ka aran de jɔ bi ji ne ka kuma tɛ ma d'aw ma n tɛ d'aw ma dɛ n bɛna n ye mun yira aw la tile 3 kurama na maliyɛndenw bɛ ka kontan ko kuran nana dendenden an b'o la heure min na u ka pitini mun bɛ show kɛ mun bɔra k'a fɔ k'ale ye nkalontigɛla ye Amala Cissé masa min ye Ala ye tonton Kobe u ka cɛni min bɔra Amala Cissé ko k'ale ye nkalontigɛla ye n kan bɛ pitini de ma u ka pitini le petit Bokoum la masa min ye Ala ye fu ye a dɛrɛ a bɔra k'a fɔ k'ale ye nkalon tigɛ k'ale ye kuma min fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye ka taga a yɛrɛ ka carrière briser masa min ye Ala ye ka taga a yɛrɛ mago sa un jeune que j'admire beaucoup masa min ye Ala ye n b'a fɔ Bokoum ɲɛna a ka sabali Bokoum bɛ ka taga boulevard de la ko a bɛ taga micro di mɔgɔw ma pour que a bɛ se ka transition dɛmɛ cogo min na pour faire chanter les gens Bokoum jamu min bɛ la Bokoum mɔgɔba den de ye kana sɔn
k'i yɛrɛ bila nin baara ninnu na dɔgɔ sabali mɔgɔ i bɛ se ko dɔ la i b'i tɔ to kana to denmisɛnniya k'i dun masa min ye Ala ye i ka baara kɛ i ka chronique kɛ ne b'i deli i tɛ ne dɔn n b'i deli Ala kama i dabɔ ni manina ko in na buku sabali i kana na i yɛrɛ kɛ mɔgɔlankolon ye bokumunakaw ye mɔgɔbaw de ye masa min ye Ala ye ne bɛ bokumunakaw dɔn ne ye bokumunakaw den de ye ne ye paki bokum den ne bɛ jogaramɛ den sɔn dɔn masa min ye Ala ye nin tɛ i bɛ ka taga ka t'i yɛrɛ ka legacy tiɲɛ i bɛ journaliste la depuis fitini masa min Ala ye bɛɛ b'i bonya i bɛ ka t'i yɛrɛ bila terrain min kan ni ma sabali adamadenw ɲama de bɛ wulila k'i kɔkili ci donc sabali i taara munumunu salon min kɛ gɛrɛnda la adamadenw o ye tiɲɛ f'i ɲɛna je crois que nin bɛna k'i ma hakili ye i b'i nin bɔ nin na parce que ni min nin bɔ nin na masa min Ala ye i bɛna obligé Bakari den bɛ bɔ k'i kɔkili ci mais n'i ka baara yir'i la n'i ka baara yir'i la i bɛ na ministre jumɛn de bɛ yen mun baara kɛcogo ka di ye n'a bɛ kɛ nimisi wasa donc kuranko ni jiko in kɔni o degun yɛrɛ yɛrɛ b'an kan depuis dumuni kɛ an ma ji foyi sɔrɔ hali ka don ɲɛgɛn na o ji tɛ yen bi ani o bi fana min bɛ sira dilan na o ka solution bagew ra a tɛ ka baara kɛ a tɛ ka baara foyi de kɛ ayi jɔn ta de bɛ k'i nimisi wasa o ye fɔnba ye donc an b'an jɔ fɔlɔ i k'a dɔn i bɛ ka baara min kɛ c'est à dire bokum n bɛ n'i to yen bokumunakaw de kama mais n b'a dɔn i bɛ na mɛn sabali sabali anw fa jamana a mana mɔgɔ si ba ka kɔɲɔ minɛ na i yɛrɛ bonya i b'i yɛrɛ bonya i siya kama i bɔnzɔn kana sɔn i ka kɛ Dramani Goyita ye Banjugu Goyita kɔ kana sɔn i ka kɛ Banjugu Goyita ye masa min ye Ala ye i ma Banjugu Goyita kelen in labanko jugu ye i kana sɔn an k'i fɛnɛ wele masa min ye Ala ye i tɔgɔ yɛrɛ n t'i tɔgɔ dɔn i kana sɔn an k'i fɛnɛ tɔgɔ kɛ Goyita ye dɛ an bɛ bokum bi kan k'i tɔgɔ kɛ boyi a y'a tɔgɔ fɔlɔ fɔ ye dɛ masa min Ala ye i ma Banjugu Dante Banjugu Dante ale bɔra danteya la parce que dantela ka den yɛrɛ yɛrɛ masa min Ala ye a tɛ nkalon dɛbɛ fɔ ka taa da a kaburu kɔnɔ Banjugu kɛra Banjugu Goyita ye a bɛ komi e bɛ ka fara Banjugu Goyita ka mɔgɔw kan i filɛ nin ye jamana bɛ komi jahanama e min miir'o la i b'a bɔ i yɛrɛ la i n'i wɔkulɔni kunkolo in jamana bɛ ko jahanama e ma i b'a bi yɛrɛ la i ni i wɔkulɔni kunkolo in i kunkolo bɛ komi Ibrahim Traoré ka extraterrestre masa min ye Ala ye a ye petini a y'a tɔgɔ sɛbɛn a y'a tɔgɔ sɛbɛn dɛ n bɛna jamu de yɛlɛma sisan an b'a bɔ bokumuya la a tɛ se ka kɛ bokum ye a y'a tɔgɔ sɛbɛn a ye petini a y'a tɔgɔ sɛbɛn an b'a jamu yɛlɛma an b'a jamu yɛlɛma a ye petini in tɔgɔ jan a y'a tɔgɔ jan a ye bilakoro in tɔgɔ jan n k'a jamu bɔ a la ka d'a kan nin se ka kɛ jogaramɛden nin se ka kɛ jogaramɛden a y'a tɔgɔ jan Batara den a kunkolo bɛ ko Ibrahim Traoré ka masa min Ala ye extraterrestre ninnu a y'a tɔgɔ sɛbɛn a ye Batara den in tɔgɔ sɛbɛn masa min Ala ye mago b'a tɔgɔ de la a y'a tɔgɔ di yan n ka a datugu n'an cuwa kɔnɔ n ka jamu sanuma in n k'a bɔ nin Batara den in na masa min ye Ala ye maliyɛn denw bɛ jahanama kɔnɔ maliyɛn denw tɛ se ka hali kuma u fa jamana kɔnɔ e Batara den adamaden lahara jugu e bɛ taga maliyɛn denw ɲininka ko minisiri jumɛn de bɛ ka baara kɛ jɔn de bɛ ka baara kɛ Mali kɔnɔ jɔn e de b'a fɔ an ɲɛna mɔgɔ min bɛ ka baara kɛ
e de b'a fɔ an ɲɛna batara den hali tɛ maloya ko ministre jumɛn de bɛ ka baara kɛ escroc den i mana denmisɛnnin ni âge la batara den la dɔrɔn i b'a dɔn k'a kɛra ministre jumɛn de bɛ ka baara kɛ e yɛrɛ k'a fɔ an ɲɛna kɛ jɔn de bɛ ka baara kɛ ko ministre min bɛ ka baara kɛ ala tɛ maloya k'a bɛ taga sondage kɛ maliyɛnw na kare kɔnɔ tuma min na jamana kɔnɔ denw bɛ jahanama kɔnɔ e tɛ maloya e y'i ka micro bɔ i ka yɔrɔnin na sisan u bɛ ka micro de ma k'i ka don plateau kare kɔnɔ maliyɛndenw ye mun d'i ma i k'o minɛ i k'o faro mais mun f'i ɲɛna i yɛrɛ bonya i yɛrɛ dɔn i bɛ ka taa terrain dɔ kan i bɛ n'i yɛrɛ mankutu tiɲɛ k'i somɔgɔw mankutu tiɲɛ k'i buruju la gosi sabali mɔgɔ bɛ se ko dɔ la i b'i tɔ to i ye tɔgɔ sɔrɔ i ka woni kɔnɔ ka d'a kan i tun bɛ question de poser mɔgɔw kun masa min ala ye les choses que le peuple veut entendre masa min ala y'i filɛ ka bɔ o minɛn kɔnɔ k'i bɛ taga propagande kɛ k'i bɛ taa kuma don mɔgɔw da kɔnɔ ko ministre jɔn bɛ ka baara kɛ e batara den e k'a fɔ ne ɲɛna ministre min bɛ ka baara kɛ a fɔ an ɲɛna e de b'a fɔ anw ɲɛna ministre min bɛ ka baara kɛ hali tɛ maloya ko baara un intellectuel comme toi des gens qui ne sont pas ni légaux ni juridiquement juridiques et toi tu as l'audace d'aller demander qui est en train de faire un bon travail des hommes illégaux qui sont en train de gouverner votre pays avec des armes illégalement. Même si quelqu'un travaille parmi eux, ils ne sont pas légaux. Quelle est l'équivalence de leur travail en termes intellectuels? Il faut avoir un peu de respect envers toi, jeune frère. Il ne faut pas gâter votre futur qui est autant brillant. Il ne faut pas être un manipulateur et qui n'a pas commencé avec des manipulations. Parce que daraja fijini mbila masabi ala ibina to boy rekan mais malendo nya suma ka kikune I batara den wi jabiu masabi ala ko faka do mo da kono ko ministre meka barake ko fo masabi ala ay mo yini ko meka barake mo masongo fa na mo ya fa munte ka nyana bo masabi ala ya abayini ki bolo jam mo kana arama don ka bara chenenu masami ala ye mɔgɔw tɛ ka ji sɔrɔ ka min I ye cɛ kuma ka mɛn a ko hali koliji I t'a sɔrɔ k'i ko Mali kɔnɔ koliji e min miir'o la ko fo e de k'a don mɔgɔw da kɔnɔ ko jɔn bɛ ka baara kɛ Mali kɔnɔ e ma dɔn e tɛ maloya ne bɛ e ɲininka jɔn de bɛ ka baara kɛ Mali kɔnɔ dis-moi le nom d'une seule personne qui est en train de faire du travail o bɛ baara kɛ ni mun de ye u bilakoro wa un pays qui n'a pas d'argent là où tout l'argent de ton pays est volé. Et toi, tu as l'audace de sortir pour pouvoir manipuler le peuple malien. Le monde qui jamana fam bébé kamene. Et ma foi tant foi sur ko jome ka barake. Jome ka mun barake. Ne be ni nga jome ka barake. Jome ka mun barake. On est en train d'englouper tout l'argent de ton pays. Votre pays est en train d'être gouverné illégalement. Et toi, tu n'as pas pu trouver ça comme pas de travail. Tu n'as pas trouvé ça injuste. Oh, il be micro ta. Ini kungulo tchedjugui. Ini forme me comme meleke nyekele mo min glan. Ki bina ido mo ma ki beta mo santage ke mo la gidron ka ko territoire. I blakroin que cela soit la première et la dernière fois. Chewre masami alaye ame kuma do kulo la depuis bayi wolo domine ma deli ka kuma mi nyoko metuguni. Yefam. Masami alaye malien dion kuma kana me. Malien dion kuma kana me ni escroc. Bi na ministre jumɛn de be mun barake cogo kadi na be ke nimse wasa. Donc kuranko ni jigo ngwani o degu yɛrɛ yɛrɛ b'an kan depuis dumuni kɛ ma ji foyi sɔrɔ hali ka don ɲɛgɛn na o ji tɛ yen bi ani o bi fana min bɛ sira dilan na o ka solution bagew la a tɛ ka baara kɛ a tɛ ka baara foyi de kɛ. Ayi jɔn ta de bɛ k'i nimisi wasa. o ye Fanba ye Musa Fanba kɔni min bɛ jeunesse kunna o kɔni bɛ ka baara o kɔni k'an wasa kosɛbɛ. Jiko ta ni kuranko kɔni depuis kunu ji tigɛ bɛ yan kunna depuis samedi kuran tigɛ bɛ yan fo sisan an ma fosi de yan nɔ
jiko yɛrɛ an sigilen filɛ hali an t'a dɔn an bɛna ji hali ka jisuma tantanta sanko min a tɛ yen sa n'o kɔni sera ka solution sɔrɔ o ka d'an ye kosɛbɛ voilà. D'accord, merci. Merci. Ne fa i ni tile. Awa an tile. Ça va bien. Awa. Bi bi in na minisiri jumɛn de bɛ mun ka baara bɛ k'i nimisi wasa. Bon tiɲɛ yɛrɛ la ne ka jateba t'o ka ten kosɛbɛ mais minnu ka degun bɛ s'an ma dɔɔni a ka da la ne ka i ka ɲininkali k'o de kan ne ye quoi. Voilà. M'a faamuya. Bon tiɲɛ na ne tɛ minisiriw dɔ ten kosɛbɛ mais minnu bɛ yen nɔ n'olu ka baara bɛ yɛlɛ anw ka baaraw kan a ka di ne ye i ka ɲininkali ka taa olu ka fanfɛla de la i n'a fɔ kuranko minisiriw. Ne k'i ka baara dɔn e k'a jaabi dɔrɔn cogo mun ma n'i ja. Bon ne ye ministre de ye an ye bololabaarakɛlaw ye bon an ka base bɛɛ lajɛlen bɛ kuran de kan bon tiɲɛ yɛrɛ la kuranko minisiri n'a sera ka yɛlɛma don a ka tagabolo la halisa n m'a fɔ a ma dɔ kɛ dɛ mɔgɔ caman nana mɔgɔ caman fɔra a kɔ mais n'a sera ka yɛlɛma don a ka ko la halisa tiɲɛ na o bɛ bɛn anw ma parce que an bɛ wagati min na sisan degun ma kan o ye kuranko de ye halisa n m'a fɔ u tɛ ka baara kɛ dɛ u bɛ ka baara kɛ mais sanji waati don i y'a kɛ cogo o cogo ni résultat m'a ye a bɛ kɛ na f'i ma foyi kɛ maintenant halisa k'u cɛsiri yɛrɛ yɛrɛ de sinon kɔni an degun na an bɛ ɲini ka se an dan na yɛrɛ ala ko tiɲɛ. Donc ale ka baara tɛ k'i nimisi wasa i bɛ jamana kɔnɔ i ɲɛ bɛ ala i ɲɛ bɛ fɛn fɛn na minisiri dɔ de b'a bɛɛ kunna sanni feere transport ka déplacer justice ani lakana minisiri de bɛ nin bɛɛ kunna maintenant n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen sisan minisiri bɛ yen mun baara kɛcogo ka di ye. Regarde-moi ça. Il veut rentrer dans la rue pour aller manipuler le peuple malien. Masami alaye pour que akakumado ulu dakono. Ko masami alaye ko fo mako ka fodi. Ko ministre dobe ko be ka barake malikono. Masami alaye a chere kwama. Ko akada ye ka nyininga. Masami alaye degumbu ka ko fo. Ko non. Ko fo ulu ka fodi ko kodo kan. Ko fo ka fo ko kodo kan. Masami alaye emaro malien dien bana yɛrɛ la ni denmisɛnnin fitinin ne masami alaye a filɛ nin ye masami alaye ka taga bi jamana kɔnɔ denw kan fufala kifu ko fo olu ka b'u da kɔnɔ ko fɛn dɔ kaɲi foyi maɲi masami alaye maa min ma sigi yɛrɛ tiɲɛ kan ne taro i bɛ n'i sigi k'o ka mun fɔ ko o ɲɛna à la première place. Il faut avoir un peu de respect envers votre